Mandenkaw, aw ni wula, aw bisimila Africa Télévision jabaranin kan, aw ka émission kura mandi kɛnɛ kan, n'o de ye Ɲelen ka furucɛ ko ye. Ɲelen ka furucɛ ko ye émission ye min labɛnna Mani Masa Production fɛ. Aw bɛ to k'a lajɛ don o don Africa Télévision jabaranin kan, du lundi au samedi, nɛgɛ kaɲa 18 wagati. O la, i n'a fɔ laadala ko, prime mana tɛmɛ kuma o kuma, anw bɛ hakilinajigi dɔɔni kɛ an ka prime kan. Ɲaga tɛmɛnen, Sɔgɔna ale taara mandenkaw bɔ ɲɛnafin na. Ɲaga in diyara, nka ɲaga in kɛra kinikiniko caman fɛnɛ ye. O kama, masakɛ a n'a ka jeliba, olu masalala ɲaga tɛmɛnen kan. Masakɛ ye ɲɛfɔli caman kɛ, maaw ma min faamu kɛnɛ in kan. Aw ni ne, an ka jɛ k'o lamɛn. Suba, suba, aa, lawale sinbo mamare, aa, masa juruninku mamare. Kuyate. A tɛmɛlen, n b'a f'i ye, san nana, nka a ma foyi tiɲɛ. A kɛra. San nana, ne yɛrɛ ko, ne yɛrɛ jɔrɔ la, n ser'i ma, n ka an tɛ nin ko in ba ma. I ko ko mandenkaw bɛ bɔ, mandenkaw dalen don i la. Ne ye mandenkaw wele, san nana, san ma na, u bɛ na. A kɛra ten. Ayiwa, jama dun bɔra dɛ, ne yɛrɛ dabali banna. O bɔra. Aa, suba. Jeliba. Ne jeliba. Jeliba, kuma tɛ ne da foli kɔ. Ayiwa sinbo. Ka mandenkaw fo dɔrɔn. Walahi, mandenkaw tulo b'i la. San m'u bali bɔli la. Walahi. K'a fɔ ko aa, san bɛ ka na, n tɛ se ka bɔ, o t'a la. O ye tiɲɛ. Mandenkaw sɛbɛkɔrɔ bɔra. U bɔra. K'u fo, k'u waleɲuman dɔn. Kosɛbɛ. K'u nali diyara n ye fo k'a dama tɛmɛ. Kosɛbɛ. Jeliba. Ne jeliba. N ɲɛ b'a la, nisɔndiya kun bɛ n kan. Nka ko fila ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Ayiwa, o ye fɛn ɲuman fila ye, masakɛ suba. Aa jeliba, i ka jelimuso in na nisɔndiya kosɛbɛ. Ɛɛ, Sɔgɔna. A fo. Sɔgɔna Kanute. Ka n b'a fo kosɛbɛ. Sɔgɔna Kanute ka bɔ Kayiba Jabate, donda kelen ani bɔda kelen. Sabula i ye yɛlɛma don kow la. Non, ayi. Hali fɔlikɛla min tun bɛ yen, aa, ne tun t'a dɔn maa 10 baara, maa kelen bɛ se ka kɛ. Ɛɛ suba, ne y'a f'i ye o. Ne ko n bɛ na mɔgɔ min nɔfɛ, e ko ko aa, ko mɔgɔ 10 bɛ fɛn min kɛ, mɔgɔ kelen bɛ se k'o kɛ. Aa, ne Suba yɛrɛ ko ko non, ko ayiwa, k'ale b'i sigi ka ne lajɛ fɔlɔ. A kelen y'a bɛɛ kɛ. A kelen y'a bɛɛ kɛ, mɔgɔ 10 kelen, a y'a bɛɛ kɛ ka yɔrɔ kalaya. Jeliba. Ɛ, Basumana den tɛ yan, a fɔlikɛla, n k'a bɔr'o de la. Ni dɔɔnin bɛ manden, dɔɔnin b'i yɛrɛ laminɛ. Kodi. I fana, dɔɔnin dɔɔnin b'i yɛrɛ la. I bɔra ni san cɛ nin ko in na. Kodi. I b'a bɛ n ka foli sa wa. Ayiwa, n b'a f'a ye, ni Ala sɔnna a ma, kiliya Musa ni nɔya Musa. N kɔrɔkɛ ni n dɔgɔkɛ, i b'u fo. I kɔrɔ ni dɔgɔ, u k'an ka fo. U ye baara min kɛ, u ye baara k'a su. A diyara n ye. Kosɛbɛ. Nka jeliba. Ne jeliba. Ɲaga don, maa fila de taara so. Mɔgɔ fila, mɔgɔ fila de kɛ n taara dɛ. N bɛna kun f'i ye. Ayiwa. Foyi tɛ sababu tɛ min na. Ayiwa. N'i y'a lajɛ, ɲaga o ɲaga, kelen de bɛ taa. Kelen de bɛ taa. Nka ɲaga min tɛmɛna, a dara ɲaga min kan, o y'a sɔrɔ n dusu kun man di n na. Bɛɛ b'a dɔn i dusu tun man di la. Hakili la, n y'o f'i ye. I y'o fɔ. Sabula manden ye dugu kelen de ye. Manden ye dugu kelen de ye. Donda kelen, bɔda kelen, ka taa kɔrɔn, tilebi, kɛɲɛka, worodugu. A bɛɛ. A bɛɛ manden. A bɛɛ manden, naamu. Kasara min y'an sɔrɔ kɔrɔnyanfan na, mandenkaw don. An balimaw don. Ji sanfɛ. Ji sanfɛ, bato kan, ani an ka finitigilakaw, n'o y'an ka kɛlɛkɛcɛw ye. Kosɛbɛ. A kasara bonyana kosɛbɛ. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. A kɛra dusumakasa ye. O de la, ne yɛrɛ y'a yira n ko n dusuma kasalen don. Sabula jamana bɛɛ dusuma kasalen don. Kosɛbɛ. N ko maa tɛ taa so. Ayiwa. An fana y'an ka dusumakasa yira. K'a yira k'a fɔ ko manden, ni ko y'i sɔrɔ kɔrɔn fɛ, tilebinyanfan bɛ bɔ a kalama. Ni ko y'i sɔrɔ kɛɲɛka fɛ, worodugulankan bɛ bɔ a kalama. O de la, n ma mɔgɔ lataa. Ayiwa. Ka n ka dusumakasa yira. Ayiwa, naamu. Ɔ, nka a don, n y'a fɔ n ko juma nata, Naamu. ni Ala y'o jira n na, Naamu. n ko fila bɛ taa. Ayiwa. A ma kɛ ten. I y'a fɔ, a kɛra tan. Jeliba, n t'a to k'a nɛ o. Ayi, fiyewu. N'i ye min fɔ, n b'a kɛ. Naamu. Fila taara. Fila taara. I b'u ta kun dɔn. Aa, ne t'u ta kun dɔn dɛ, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ka na, ne kɔni ɲɛ b'a la, i dɔgɔkɛ ni i denmuso bɛ kɛnɛ kan yen, o bɛ k'u yira yira, n t'u ta kun dɔn dɛ. Jeliba, n bɛna fɛn dɔ fɔ. N y'a fɔ ɲaga kɛnɛ kan, n bɛ segin a kan. Ayiwa. Nin kɛnɛ tɛ siya woloma kɛnɛ ye. Naamu, i y'a fɔ. N ko siya ko tɛ ɲɛlɛ ko ye. Naamu. I ye fila ye o, Naamu. i ye kɔrɔbɔrɔ ye o, Naamu. i I ye dɔgɔnɔ ye o, i ye maninka ye o, bɛɛ ka kan ɲele la. Kosɛbɛ. Ayiwa, suba. Wa ni min taara so k'a fɔ ko nin siya in taara, o tɛ dɛ, mandenka dɔ de taara. Ayiwa. Wa ni min y'a sɔrɔ, mandenka dɔ de y'a sɔrɔ. Mun de bɛ danfara don ni ɲɔgɔn cɛ? Siɲɛ fɔlɔ n k'i ka maaya sigikan fɔ n ye. Ayiwa. O y'o fɔ. Suba. Ɲaga tɛmɛlen, n ko denbaya bɛ sigi kan jumɛn kan n'i kɛra dutigi ye? O y'a 5 fɔ. A diyara n ye kosɛbɛ. Kosɛbɛ. Ka yeko kɛ fɔko ye, ka fɔko kɛ dɔnko ye, ka dɔnko kɛ seko ye, ka seko kɛ kɛko ye. A diyara n ye. Ayiwa, suba. N y'a dɔn k'a fɔ jaa ninnu n'u kɛra n'u ye ɲele sɔrɔ. Maa i bɛ fɛn min ye, i b'o de fɔ. Kosɛbɛ. Kana kɛ yebali fɔ ye dɛ jeliba. Ayi. Yebali fɔ man ɲi. Ba, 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 ba. Yebali fɔ man ɲi jeliba, kana sɔn a ma fiyewu. I ma fɛn fɛn ye ɲɛ la, kana lakali. Wa ni fɛn fɛn ye k'a ye k'a lakali, i jija n'i b'a ko k'a ka kɛ ɲuman ye. Kosɛbɛ. Tɔ fila ninnu. A ma fɔlɔ. N balima don. Sabula a bɛɛ ye manden. I ye kɔrɔbɔrɔ ye o, i ye dɔgɔnɔ ye o, an bɛɛ kelen. Ale nana ka na ɲɛfɔli kɛ. Ɔ, nka a filila. A filila. Mun y'a fili? Mandenkaw yɛrɛ y'a lafili. Mandenkaw ka kulekule n'u ka. Wala n b'a fɔ mandenkaw ye, olu minnu bɛ to u dɛmɛ. An ka maa bɛ nin na, n nana ka na dɛmɛ s'a ma, ka na kɛ sababu ye ka degun s'a ma. Degun s'a ma. Kosɛbɛ. Sabula maa min bɛna ɲɛfɔ, a bɛ n'i jɔ ka fɛn dɔ de ɲɛfɔ. Ɔ, n'e kulela a kulo kɔrɔ, i b'a ja wuli. I b'a ja wuli. N'a ja wulila, a bɛ sira bila. Kosɛbɛ. A kɛra sababu ye, kuma bɔra a kɔnɔ. Hali n'a sɔrɔ a kun b'a dɔn, a bɔra a kɔnɔ. O kɛra ale sababu taali, ale ka taali sababu ye. Ayiwa. Filanan min n'o fana taara, ni bɔbɔ don, an balima don, an bɛɛ kelen. A filila kosɛbɛ. Manden, maa tɛn'i jɔ masakɛ ɲɛkɔrɔ k'i bolo bila i jifaro. A y'o kɛ. A y'i t'o la, kuma gɛlɛyara a bolo kosɛbɛ. Jama ɲɛkɔrɔ, a ma se ka kuma. Ɔ, ne bɛ mako bɛ min na a ka bɔ a da, o ma se ka bɔ a da. O kɛra ale fana ka taali sababu ye. O tuma tɔ minnu bɛ yen, ɲaga nata, i b'a fɔ o fana ye k'u cɛsiri. Sabula kelen bɛ taa dɛ. Kelen bɛ taa, fila tɛ taa dɛ, kelen de bɛ taa. Kelen de bɛ taa. Kelen de bɛ taa ɲaga nata. Ayiwa. Kelen de bɛ taa ɲaga nata. Ɲaga nata. Awa, ɲaga. Ayiwa. Ɲaga in tɛ kɛ juma dɛ. A tɛ kɛ juma. A bɛ kɛ alhamisa. Ni Ala sɔnna a ma. Alhamisa. Ayiwa. Jeliba. Ne jeliba. Manden tɛ bolo kelen kan. Wala ni nze ɲaga nana n'a ye alamusa. Ayiwa. Suba. F'u ka dɔn k'an bɛ manden de. Ka taa tɛnɛ. Fo ka taa se kari ma. A bɛɛ ye manden don dɔ ye. O de kama an ye nin kɛ alamusa. I ye jɔnni wele dɛ? N ye Nayini Sora de wele. Ale de bɛna ɲaga sigi. Ale de bɛna, bulamuso de bɛna ɲaga sigi. I dan b'a la? N dalen b'a la. A bɛna n bɔ n cogo la. A bɛna i bɔ i cogo la. Ne bɛ fɛn fɛn wele ka na, u bɛɛ b'i bɔ i cogo la. Siga t'a la. E m'a ye suba n'i wulila k'i jɔ, i bɛ ne yɛrɛ n'i ma sabali, i bɛ ka ɲini ka ne ka jelimusow laboli dɛ. Cogo di? Aa, e bɛ bere kɔrɔta k'i cun, kɔrɔkɛ n'i dɔgɔ bɛ wuli, e bɛ ɲɛ kumu k'u lajɛ. U bɛ siran. Suba. Aa, jeliba. Aa, ne y'o de fɔ i kana furanin dɔ d'u ma, n ka dɔw mun ma. A fɔ Nayini Sora ye. Ko alamisa don. N b'a fɛ. A ka Tayi Sakɔ ladege. Tayi Sakɔ. N b'a fɛ. A ka Nana Jabate ladege. Inshallah. N b'a fɛ. A ka Gogo Tunkara ladege. N b'a fɛ. A ka Sɔgɔna ladege. A b'a ladege inshallah. Ni Ala sɔnna a ma. O bɛ diya n ye. Suba. Aw yɛrɛ bɔra sisan maninkaw ka yeli kɛ, ka filɛli kɛ, aw ye lamɛnliw kɛ, a ye caman faamu. Maa fila ninnu bɔlen a la, o sɔrɔla ka da mun kan? Dɔgɔkun tɛmɛnen an ma se ka maa éliminer, sabu ka d'a kan jamana tun bɛ degun dɔ kɔnɔna na, degun min ni masakɛ o ɲɛfɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna prime tɛmɛnen. O kama nin sen maa fila taara so. O maa fila fɛnɛ bɔlen kɔ a la, Ɲele a n'a kɔrɔsigibaga olu fɛnɛ masalala o prime in kan. Olu ye min fɔ ɲɔgɔn ye, aw ni ne an ka jɛ an k'olu fɛnɛ lamɛn. A Ɲele. Naam, na Fatuma. Ɲele Saramani. N'a ɲɛkisɛw. Ale kɔni yɛlɛkisɛw yɛlɛko dɔrɔn. Yɔrɔ dɛ, o de fɛnɛ ka ɲi. Tiɲɛ de don. Muso tagala ye yɛlɛ de. N ka to ka yɛlɛ de. Kibaruya jumɛn bɛ yen? An famana ka baro kɛ nin wagati ninnu na dɛ. Tiɲɛ na, e yɛrɛ bi i ma na n kɛrɛfɛ joona dɛ, fo su kolen. E kun taara min? Na Fatuma. Kabako ye sa. Ko i ma cɛ kura dɔ sɔrɔ? Ee, ko n bɛ baaramisɛnnin dɔw la. I balila dɔrɔn ka tunu ne la. I nana fo su kolen in na. I tɛ taga yɔrɔ fɔ n ɲɛna, an b'an dogo ɲɔgɔn na sisan. N bɛ baaramisɛnnin dɔw de la. Baasi tɛ, n y'a mɛn. Kibaruya jumɛn bɛ yen nɔ? Yɔrɔ ne y'a f'i kana to ka ko kibaruya jumɛn bɛ yen? N jo t'a la. Kibaruya jumɛn? I famana ka na si jan nɔ. I famana ka na si jan. Tiɲɛ don dɛ, komi su kora bi. Sini an bɛ taa si dɔw tigɛ. N y'a mɛn, n y'a mɛn. Baasi tɛ. I nana ni kibaruya min fɔ n ɲɛna sa. Ee Ala, an bɛna ɲaga baro de kɛ sa. Ɲaga tɛmɛnen. Ne yɛrɛ bɛ ka siran ka baro kɛ o. E mɔgɔ fila ɲɔgɔn fɛ. A gɛlɛyara dɔɔnin dɛ. Tiɲɛ na. A ma nɔgɔ dɛ. A ma nɔgɔ nka a kɛra wa a tɛmɛna. E yɛrɛ mɔgɔ fila, i dusukun ma kami kama ka mɔgɔ fila bɔ ɲɔgɔn fɛ, i dusukun ma kami kama. Ee, n'o kɛra la a tɛ ɲa dɛ. N'a ma ɲɛ ko n tɛna a bɛɛ ta fo mɔgɔ kelen. N'o kɛra la dɔrɔn a tɛ ɲa. Ja mɔgɔ ye ni mɔgɔ dɔn tɛ kelen ye dɛ. O ye tiɲɛ ye, nka i bɛ ka fɔ mun na? U ka dafinkɛ in kɛ. Awɔ. Min fila fila min bɔra tan, min ye dafin ye tan. Ee non, ne tun t'a dɔn k'a bɛna dɛsɛ ka kuma tan o. Mun y'o kɛ? E de y'a fɛngɛ tan wa ou bien? Ne wa, i bɛ baga ne ma kuma bɛɛ. A komi siɲɛ fɔlɔ min na a kumana, o ɲɛna. A kɔni ɲɛna. Mais sisan ta in. A tɛna kɛ ni ɲininkali min kɛra a la n'a tun t'a jaabi dɔɔnin. Ou bien masakɛ ka masakɛ kɛnɛ fana ma nɔgɔ dɛ. O ye tiɲɛ. O ye tiɲɛ. Ni de ko de don sa masakɛ. Ne Fatuma, ne y'a f'i ye, ne tɛ. Yelen ko tɛ. Yelen ko tɛ. A tun tɛ jaabi dɔɔnin. O dɔrɔn de don. Ayi, bon n'i ye ne ɲininka, ne fa b'a dɔn. Mais ka sabu kɛ mɔgɔw kɛcogoya minnu tun bɛ kulekule nin na tantɔ. E bolo fɛɛrɛ kɛ ninnu ka kulekule ko in na, u ka kulekule dama tɛmɛnen don dɛ. E bolo o de don wa? O de don, ne kɔni fɛ o de don. A bɛ se ka kɛ. Mais e bɛ ka balinako kuma min fɔ, balinako tɛ nin na koyi. I b'i sigi ni fɛn bɛɛ de nin ko in kɔnɔna na. N'i ye mun ye don min na, o y'o de ye. N tɛ balinako t'a la dɛ. Ne kɔni dabali banna pewu. Puis mɔgɔ man ka da i yɛrɛ la kojugu. Ne b'a caman kɛ o ye fɛnɛ. N'i dar'i yɛrɛ la cogo dɔ la dɔrɔn, tuma dɔ la i bɛ don fili kɔnɔna na. O ye tiɲɛ. Sinon sogoko in kɔni diyara ne. Ne Fatuma, kabi o don e bɛ nin sogoko kuma la. I ka jeliba in, a diminenba de don ne kɔrɔ. K'e sogo bɛɛ dun ka to. Awɔ, ale fɛ ko ne de ye sogo in bɛɛ dun. Hali siɲɛ wɛrɛ n bɛna fɔ dɔ in nana ni sogo yɛrɛ ye tan dɛ. K'ale bɛ bɔ suraka in tɛ. Min yɛrɛ tan. Ko taw den. Ko taw den. N bɛna den k'a f'a ye, n ko n'a bɛ na siɲɛ o siɲɛ a ka na ni sogo ye. Sogo ko in diyara ne ye dɛ. An kana kɛ ten tɔ dɛ. A ma fɔ k'olu t'a la. Ni nana o don a la sa, u tɛna fɔ k'i bɛ ka a kalama ko ne y'a f'a ye. Ne Fatuma, an k'o bɔ a la. Kana n'o kɛ. Sogoko de b'e la yan. Ou bien ɲɔgɔmɛ sogoko in de don. N'i tɛgɛ ka sogo dun ta kuma bɛɛ, yanni a ko ka ban dɔrɔn, e bɛ sogo dun kuma bɛɛ, o fana kɛra ɲɔgɔmɛ sogoko ye. Ɲɔgɔmɛ sogoko fana b'a la. O de don. Ɲɔgɔmɛ sogoko in. O tɛ baasi ye, an b'a fɔ masakɛ ɲɛna. A bɛna sogo, a b'o jateminɛ. Ayi, ɲɔgɔmɛ sogo dɛ. A bɛ sɔrɔ. A bɛ sɔrɔ. N'a y'a ɲini dɔrɔn a bɛ sɔrɔ. Ɲaga wɛrɛ la kɛ. N b'a fɔ masakɛ ko ni min sera ka na ni wara ye, ne ye warako kuma in fɔ, i m'a kɛ sɛbɛ ko ye. Nafa Parce que tɛ i ka masakɛ jugu kan sa. ka kɛ cɛfarin de ye. Ni mɔgɔ min nana ni wara ɲɛnɛma ye sisan, o kɔrɔ ko ye cɛfarin. A sogo tɛ f'a ɲɛnɛma. Ɲaga in diyara koyi. A kɔni diyara. Muso in bɛ se yɛrɛ de. A bɛ se. A bɛ se yɛrɛ de. A tɔgɔ de bɔra ne ko Sɔgɔna. Awɔ. Sɔgɔna bɔra ne kɔnɔ. Jeliba ko ten tɔ k'a tɔgɔ Sɔgɔna. A bɛ se. A bɛ se yɛrɛ. A diyara yɛrɛ de. Mais ne de nɛ, ne ma dara ni e cɛ bɛna sɔrɔ ninnu cɛ la. Nafa t'u ma. Munna tan? Nin ko in bɛ ka kɛ cogo min na tan. A ko ne ma dara ni e cɛ bɛna sɔrɔ u cɛ la. A fɔ n ɲɛna mun na? A bɛ ka gɛlɛya de. A fana dabɔkun y'o de ye. A kan ka gɛlɛya de. An k'o bɛɛ yɛrɛ to yen dɛ. Baga kuma tɛ ban. Mɔgɔ fila wulila, olu ka ko ka di ne ye sa. Nafa t'u ma. N bɛ tila ka n dɛn k'a f'i ɲɛna. O bɛ k'u tɔgɔ f'i ɲɛna. Ayi, a ka ɲi. Donc a f'i ye. Ayi, kana foyi fɔ ne ɲɛna. A ka ɲi nɔ. O tɛ foyi kɛ sa. A ka ɲi Nafa t'u ma. A fɔra ko manden tabiya ni fɛn o t'a bali mɔgɔ k'i diya A mana ɲɛ ko kɛ fana. cogo o cogo kɛ, e y'a fɔ e m'a fɔ, o tɛna fosi de yɛlɛma. Ne cɛw de don, e ta tɛ koyi. Hali n'a diyara e ye, nafa t'o la. Ne y'a fɔ ne bɛna dɔ Ni ɲini ka min fara bɔra i la kan. kɛ, ni minnu bɔra la olu sen bɔ ɲelen ko la o. Ne bɛna mɔgɔ dɔ ɲini ka fara i kan han. An bɛ kɛ mɔgɔ saba walima mɔgɔ naani. An tɛ An ta bi kɛ baro mɔgɔ bila naani yan yɛrɛ ye. sa. A ka ɲi sa, A an to n ka ka bi dɔ fara i baro kan sa. bi baro ka Bi ɲi ye tan. ne bila ne kelen na o. N'olu tun bɛ ne Ayi sa, kɛrɛfɛ ne tun bɛ sisan. baaranin dɔ de la o. A to n bɛ mɔgɔ fila ɲini ka fara i kan an bɛ an bɛ kɛ mɔgɔ naani. Bi baro ka ɲi. O la baro bɛ to ka ɲaga. A ka ɲi sa. I delila sa. Haya mandenkaw, aw yɛrɛ bɛɛ bɔra sisan ka faamuyali caman sɔrɔ ɲelen ani a terimuso fana ka babu kɔnɔna na. O kama masakɛ ye ciya don jeliba da k'a ka ɲelen ni a kɔrɔsiba wele ka na, sabu ka d'a kan i n'a fɔ kɔrɔlen ɲaga mana tɛmɛ kuma o kuma masakɛ bɛ ɲelen wele, a bɛ kangari da ɲelen ye walasa ɲelen kana don fili kɔnɔna na, sabu ka d'a kan ɲelen bɛna min sugandi k'o kɛ a furucɛ ye, o de bɛna kɛ don dɔ manden masa ye. O kama ɲelen man kan tɛ ka don fili sira fɛ. Ni ɲelen filila, o ye manden bɛɛ fililen ye. Aw ni ne, an ka jɛ an k'u ka masala lamɛn. Suba, suba, Sinbo ɲele n'a kɔrɔsigibaga u nana. I ko ko n k'u wele. Diyara n ye. Manden filɛ nin ye. Jeliba, o diyara n ye. Suba, ayiwa. To ko bisimila. Ayiwa, Sinbo Mamare, k'aw k'aw bisimila. Lawali Sinbo Mamare, k'aw k'aw bisimila. Masa Juruniku Mamare, k'i ni kɔrɔsigibaga ani gundofɔɲɔgɔnw ko aw k'aw bisimila. Suba, ayiwa. Jeliba. Ne jeliba. N tɛna kɔrɔfɔ janya. Ayiwa. A fɔ ɲele ye. Ɲele. Tulo b'i la. Ko min kɛra ɲaga tɛmɛlen. Ko min kɛra ɲaga tɛmɛlen. A diyara n ye. K'a diyara ye. N b'a fo. K'a b'i fo. A n'a kɔlɔsiba. A n'i ka kɔrɔsigibaga. A n'a gundofɔɲɔgɔn. A n'i gundofɔɲɔgɔn. A n'a teri. A n'a teri. Sabula ni ɲele donna fili la. Ko ni ɲele donna fili la. Ale de y'a don fili la. Ale de y'a don fili la. O de la n k'a k'i jija ɲele kana don fili la a ɲɛna. O de la a ko i ma i k'i jija ɲele kana don fili la i ɲɛna. Maa fila min taara a don. Suba. Tako ɲɛna. Tako ɲɛna. Ayiwa. Sabula ɲele ye n lamɛn. Naamu. A ye n faamu. Kosɛbɛ. N y'a fɔ yan ko cɛɲa tɛ maa tɔɔrɔ to ka i ka ɲɛ sɔrɔ. O ye tiɲɛ ye. Janya t'a la, surunya t'a la. Naamu. Siyako t'a la. Naamu. N jɛlen don, n finnen don t'a la. Naamu. N ko fo n bɛ fɛn min nɔfɛ. Naamu. I k'o de fɔ n ɲɛna min bɛ n bɛ min faamu. Suba, ayiwa. N'o ye manden sigikan ni manden ta ka taabolo ye. Naamu. Ani manden marakan. Naamu. Ɔ, ne kun y'o ɲininka duw taabolo de la. Naamu. Ɔ, bɛɛ sera k'a ɲɛfɔ. Naamu. Ɔ, fila minnu taara. Naamu. Ɔ, fili y'u sɔrɔ. Ayiwa. U ma se k'a ɲɛfɔ. A ɲɛfɔ ka ɲɛ. A ka di n ye u k'a fɔ cogo min. Naamu. O kɛra sababu ye u taara. Naamu. Ɲele y'i jɔ a jɔyɔrɔ. Naamu. A ma fili fiyewu. Naamu. Ɔ, i b'a f'a ye ɲaga nata. Ɲaga nata, ayiwa. Halisa o kelen de don dɛ. Ayiwa, i k'i cɛsiri dɛ, ɲaga nata o kelen de don. Naamu. Cɛɲa tɛ. Naamu. Janya tɛ, surunya tɛ. Naamu. Jɛya tɛ, finya tɛ. Naamu. Siyako tɛ. Naamu. Min bɛ f'u ye k'u k'a ɲɛfɔ n ɲɛna dɛ. Naamu, U b'o de ɲɛfɔ n ɲɛna. Ayiwa. Ni min sera i ta fɔcogo la. Naamu. N yɛrɛ k'o ladon. Ayiwa. Ni min ma se o ta fɔcogo la. Naamu. N yɛrɛ k'o bilasira. Ayiwa, ɲɛlɛ i tulo b'a la. Suba, ayiwa. Nka a yira a la. Naamu. Ko ɲaga nata. Ayiwa. O bɛna kɛ alamisa. Ayiwa, ko ɲaga nata ye alakamisa ye. Juma tɛ bilen dɛ. Naamu. Alamisa. Alakamisa. Wa ko ɲaga nata. Ɲaga nata. Ko kelen de bɛ taa. Ayiwa, ko kelen de bɛ taa. Fila tɛ dɛ. Ko fila tɛ, kelen. Kelen. Naamu. Wa kelen min bɛ taa fana. Ayiwa, ko kelen min bɛ taa. A k'i jija. A k'i jija. A tacogo. Tacogo. A ka ɲɛ. A ka ɲɛ. Minnu taara. Minnu taara. An b'u fo. K'u bɛ fo. O bɛɛ ye mandenkaw ye. K'u bɛɛ ye mandenka ye. U bɔyɔrɔ ka jan. K'u bɔyɔrɔ ka jan. Ka se ka na fo fo u bɔyɔrɔ la ka na fo yan. Naamu. K'olu nana musoko la. Naamu. O bɛɛ ye dɔ ye. Kosɛbɛ. Nka bɛɛ n'i garijɛgɛ don. Bɛɛ n'i garijɛgɛ don. Jeliba. Naamu, ne jeliba. N'i donna baji cɛ ma. Naamu. K'i dafa ji la. Naamu. Ɔ, i garijɛgɛ ye min ye, i b'o de ta I b'o de kɔnɔ. ta. Naamu, o ye tiɲɛ ye. I tɛna se ka baji bɛɛ min. Naamu. Ɔ, bɛɛ n'i garijɛgɛ don. Naamu. Ni Ala ye min garijɛgɛ kɛ ɲɛlen na. Naamu. O de n'a bɛ taa. Kosɛbɛ. Ɔ, ni min garijɛgɛ danna yɔrɔ min. Naamu. O bɛ dan yen. Kosɛbɛ. O tuma ɲaga wɛrɛ. Naamu. Kelen fana garijɛgɛ bɛ ban. Naamu. Siga t'a la fiyewu. Ayiwa. O bɛ dan yen. Naamu. O tuma k'u hakili to a la. Naamu. A kana fili fiyewu. Naamu. A ka maa tataw la. Naamu. Ɔ, kɔrɔfɔ de tun bɛ. Suba. Suba. Ayiwa, ɲɛle i ye kuma mɛn. I fa ka kuma mɛn. Ayiwa, i k'i cɛsiri. Ɲaga n'a ta, mɔgɔ kelen de bɛ taa. I ye don in kɛ cogoya min na ɲaga tɛmɛnen. A yɛrɛ ɲagalen don i kɔrɔ kojugu. K'i sera i ka baara la kosɛbɛ. Ayiwa, ɲaga n'a ta fana, i k'a lajɛ k'i cɛsiri halisa. Mɔgɔ kelen min bɛ taa, i k'a lajɛ kosɛbɛ. Mɔgɔ min bɛna i ta, O de bɛ se n'a kɛ sini Manden marabaga ye. Donc mɔgɔ min bɛ Manden mara sini, o kan ka kɛ maa ɲɛnama ye dɛ. Mɔgɔ kuntan man kan ka Manden mara. I y'a mɛn? Ayiwa, nin de tun y'i fa ka kumakanw ye k'a lase. Ayiwa, kɔrɔsigibaga fana, min fana fɔra a fana ye, a fana y'o mɛn. Ni ɲɛlen filila, e de don. Cɛ tɛ, muso tɛ, e de don. Donc i fana k'i cɛsiri i ka ɲɛlen bilasira ka ɲɛ. Ayiwa, Suba. Ayiwa. Jeliba, kuma ɲɛna. Ayiwa. I bɛ segin a kan ko ɲaga ɲata, ko jɔnni bɛ yen? Ɲaga nata, mɔgɔ min welela, o ye Nayini Sora ye. Diyara n ye. Nayini Sora, ayiwa, i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na, a fana bɛna ŋaraya kan f'i ye. O diyara n I ye. ko tɔw y'a f'i ye cogoya min na, k'i bɔ i cogo la. N'o k'i ka fɔlikɛla kelen in bɛ na wa? Ee Burama, a bɛ na. O banna. Kelen in de bɛ na. O bɛ diya n ye. A bɛ na, a fana bɛ na i bɔ i cogo la. O bɛ diya n ye. Kosɛbɛ, Suba, Suba, ayiwa. Jeliba, i bɛ n ka foli lase Mandenkaw bɛɛ lajɛlen ma. Manden bɛɛ tulo b'i la. Ko n bɛ Manden cɛ ni muso bɛɛ fo. Ayiwa, k'a bɛ Manden cɛ ni muso, k'a bɛ bɛɛ fo. Seko ni dɔnko minisiriso. Ko seko ni dɔnko minisiriso. N bɛ foli bila a ma. Ko k'u fo, dan tɛ foli min na. An de Goli Gindo, n balima don. Ayiwa, ko Anoli. An da Goli Gindo. Andagoli Gindo. K'a Gindo. Ayiwa, ko Gindo. Musow ka minisiriso. Naamu. N bɛ foli bila a ma. Musow ka minisiriso. Madame Kulubali Mariam Mayiga. Madame Kulubali Mariam Mayiga. Ko n b'a fo. Kosɛbɛ, dan tɛ foli min na, k'a Mayiga. Ka foli bila ka taa dɛmɛbaa bɛɛ ma. Kosɛbɛ, u bɛɛ tulo b'i la. Jeliba. Ne jeliba. Don n'a nata la. Naamu, ne jeliba. I ni to yan. Naamu. Ni n ka sama bila ka taa fo yɔrɔ la min tɛ Manden ye. Ah. Samamɔnɛ sababu la. O bɛna don dɔ. Samamɔnɛ. Ko n b'o fo. Ayiwa, aa, o kɛnɛ o banna sa o. Dan tɛ foli min na. Naamu, Samamɔnɛ mɔgɔw. N b'a Ayiwa, u kan ka foli fo min na. Kosɛbɛ. Ka bɛɛ lajɛlen fo. Naamu. Ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Naamu. Mandenka cɛ n'a muso. Naamu. N da sera min tɔgɔ ma, n da ma se min tɔgɔ ma. Naamu. N ka foli bɛ bɛɛ ye. Kosɛbɛ. Ko Ala k'an bɛn ɲaga don. Naamu. N'o ye alamisa don ye. Alamisa don ye. Ko n bɛ foli bila belebele ma. Naamu. Golfu Dangele. Naamu. K'a Samake. Abdul Samake. K'a Samake bi, a Samake sini. A y'i jɔ a jɔyɔrɔ. Ko n b'a fɛ k'a ye ɲaga don. Naamu. I ka taa ci lase a ma. N bɛ ci lase Abdul Salam ma. Ko n b'a fɛ k'a ye ɲaga don. Jitumu Bala Mamare, n bɛ ci lase a ma. O tuma, i ka yamaruya fana kɔrɔ, Suba. Ayiwa, a bɛɛ ma se ka ye Africa Blue kan. Télévision so min b'an ka, ayiwa, ɲɛlen bɔ Africa Blue. Ɲaga bɛɛ ma se ka ye. Ɲaga bɛɛ ma se ka ye. Ayiwa, min ma se ka ye, ayiwa, i ka yamaruya kɔnɔna na, n bɛ fɛ ka a tɔ yira Mandenkaw ye, o k'a ye. O ka kɛ, jeliba. Suba, ayiwa. O ka kɛ, o ka ɲi kosɛbɛ. Mɔgɔw kana ɲina k'a fɔ, ayiwa, ɲaga in fana a bɛ kɛ yɔrɔ min na, a bɛ kɛ Hawa Jɛman ka Espace Hawa Jɛman. Espace Hawa Jɛman na. O ka ɲi. Ba ko Jikɔrɔni, k'a ɲɛsin station Total yɛrɛ ma. O tuma, alhamisa don don, nɛgɛ ka ɲɛ 21, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen, Suba. Ayiwa. Jeliba, o diyara n ye. Naamu. Jeliba. Ne jeliba. Ne man da, e b'i da. Faamaya b'i kɔnɔ, faamaya b'i A tɛ n kɔnɔ. kɔnɔ. Kana ɲɔgɔn fila. An t'a fila, n t'a fila bilen, Suba. Ayiwa. Ko n yɛrɛ ma ko sira b'u bolo. Ayiwa, n yɛrɛ ko sira b'aw bolo. Jelimuso, n'i ye Fatumata wele, an bɛ Kayikaw ka den mandi don, an b'a wele n'a tɔgɔ ye kɔbaw tigɛ ka babaw tigɛ. Bi ni jamana bɛɛ ko bi ko Batuli Ɲang, Batuli Ɲang, a kɛra Manden masa ka baramuso ye kɛnɛ kɛnɛ in kan yan. O tuma k'a choisira ka kɛ baramuso ye, an ma fili dɛ, baramuso yɛrɛ yɛrɛ de tun don. Ba bi a bɛ yɔrɔ min na bi, a bɛ ka mago dilan faso kɔnɔ, ka mago dilan faso kɔ kan. Batuli Ɲang, i b'a wele ba, a kɛlen don fana ka fɛn bɔ n'o ye te ye, te Batuli o bɛ yen, boisson Batuli o bɛ yen. O tuma a wele Batuli Ɲang, an b'i kɔ. Jɔn ye koba lamaga? An b'i kɔ. Batuli ka dege balu nɔɔni. Jɔn ye koba lamaga? Jawandolu ka dege balu nɔɔni koba. Batuli ɲangi. Ɲangi bawdi. Naam. Ɲangadu bawdi. Naam. Jawando buru jawando. Naam. Jawando buru kalisi. Naam. Alundanda. Cogorandale. Naam. Jaga jaga duwado jabitale. Batuli ɲangi ma. Maria seli de Batuli ɲangi. Naam. Vie ɲangi de. Naam. Hame ɲangi mamarene. ne tiya fo Kayi. Naamu. Suba. Batuli yo. Mundungi bala bereba te ɲalela. A sɔngɔlen mun jɔgɔra na jigin tɛ tiɲɛ la. Jalolu kumana o yɔrɔ le la ko subahana bagilolo jali mɛ taga jɔgɔra jagula loma Batuli ɲangi ne yɛrɛ ye jɔgɔra mɛ jeliya ka bɔ Karita. Aluba aluba kibalu aluba nile jadita mande kebalu mande musolu alubo nyele simone jajita. Suba. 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 Aa. Nin de ye ɲɛlɛ n'a kɔrɔsigibaga ye. Alubo. Naamu. Alubo musolu alubo. Naamu. Mande kebalu mande musolu alubo. Awa simone fɛlɛ ɲɛlɛ simon bawo. Suba. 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 A y'aw bisimila. Lebu t'aw la, a y'aw bisimila. Iyo e bi ka di lɛ. Bi ka di. Mandenkalu o. Naamu. Foroba alaman bi ɲɔgɔn da. Naamu. Simona koleya. Kɛlɛ de bɛ manden ci, kɛlɛ de bɛ manden jɔ. Naamu. Suba. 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 Sunjata jajija. Suba. Suba. Soro jada. Ayiwa. Soro. Suba. Soro. Suba. Soro. Suba. Sugelo jimbe. Mande masale fɛlɛ dɛ. Suba. Ayiwa. Lawale Sibo Mamare, i bisimila. Sugelo ma ɲinɛ. Suba. Ɲasena bɔnɛ seri. Suba. Kosena bɔnɛ datugu. Naamu. Numbara fula bɛ bɔnɛ lu jɛnsɛnna sugelo ma ɲi. Kirikɛntanya. Naamu, naamu. Suba. Ni ne sima ye. Naamu. Haya maninkaw, ni ja ninnu de bɛna dan sigi an ka bi quotidienne kɛnɛ kan. Nka an tɛ se k'an kɔ don abadani n'an ma foli ta ka di an dɛmɛbagaw ma. An bɛ foli belebeleba ta ni k'a di ministère de la culture ma. Ministre de la culture foli, an bɛ foli ta ni k'a di ministre de la femme, de l'enfant et de la famille ma. Ale fana ka foli tɛmɛnen kɔfɛ, foli belebeleba an b'o ta ni k'o di an ka parrain ma, n'o de ye Golf Morikɛ ye, Abubakar Sheikh Salam Samake. Sam ka foli tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛ foli ta ni k'a di an ka restaurant maaw ma, n'o de ye Dunkafa ye chez Amala ka Batɔma. Amala ka Batɔma foli kɔfɛ, an bɛ foli belebeleba ta ni k'a di Sama Mɔnɛ maaw ma. Sama Mɔnɛ maaw foli, an tɛ se k'an kɔ don abadani n'an ma foli ta ni k'a di Espace Farafina maaw ma, sabu ka d'a kan i n'a fɔ n bɛ deli k'a fɔ aw ye, an ka quotidienne bɛɛ lajɛlen enregistrement bɛ kɛ Baɲinedakaw fɛ yen yan Espace Farafina de la. Farafina maaw foli kɔfɛ, an bɛ foli belebeleba ta ni k'a di Espace Awa Jama maaw ma, an ka prime fo ka se an ka ɲaga kɛnɛ ma, o bɛɛ bɛ sigi olu fana fɛ yen Bakɔjikɔrɔni. Olu foli kɔfɛ, foli belebeleba an b'o ta ni k'o di Fatumata Minta Barika ma. Ale foli kɔfɛ, an bɛ an bikɔ maaw fana fo, n'o de ye Batuli Ɲani ye ani a sœurs bɛɛ lajɛlen. Haya maninkaw, nin bɛ dan sigi bi émission na. An bɛ k'an bɛɛ di ɲɔgɔn ma sini nin yɔrɔ kelen in na, nin wagati kelen in na. A k'an bɛn.